An balima lamɛnnikɛlaw ani lajɛlikɛlaw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw barikada k'aw waleɲuman dɔn. An ka dugawu bɛ aw bɛɛ ye, an ka dugawu bɛ ɲini aw bɛɛ lajɛlen fana fɛ. Aw k'a dɔn k'a fɔ nansara kalo tile 21, san kalo 4 na, avril kalo la, san 2018, karamɔgɔ Ali Sangare nin y'a ye a n'a ka cɛdenw u kun bɛ ayiwa baw filala kan. Karamɔgɔ Ali Sangare u nana baw filala, an balima dɔ y'a sɔrɔ baw filala, o ye dakuruɲɛ fila foli k'a la. An ka jɛ k'u ka foli lamɛn, ni Ala sɔnna u bɛ sira kan, voyage sira kan ka taa Ɲanalugu sira kɔrɔ. U selen Ala ka denmisɛnnin don, Ala k'a makɔrɔbaya. Amin. Amina fɔ. Denmisɛnnin don, Ala k'a makɔrɔbaya. A bɛ se ka san sɔrɔ sira in fɛ cogo min na, ka diɲɛ bɛɛ kɛ k'a kumakan mɛn. Ala k'o sira nɔgɔya ye. Ala ka an ka kana o mana kɛ na, Ala k'a kɛ nako ye. N'an ka kana tɛ nin na, Ala k'a kɛ na dɛ. Ne kɔni b'o ɲini Sangare fɛ. Ni Ala sɔnna, inshallah. Sigi o sigi, Ala dugawu kɛ sigida ye. N b'a kɛ. A wolo wuli, a ka dugawu kɛ sigida ye. Inshallah. I y'a faamuya? Ni Ala sɔnna. Kɛrɛnkɛrɛnnenya an balakaw, sɛgɛn min bɛ an balakaw ka diinɛ kɔnɔ yan, a ka girin dɛ. N'i y'an ka balakaw ka diinɛ danjɔ hakɛ la, cɛw de sɛbɛ tɛ, fangaba de ye cɛw ka fɔlɔ. Lagasi min ye cɛw kan, n'o o sankɔrɔta la sisan ka nagasi ban, i b'a ye muso bɛɛ bɛ an ka sigida muso cɛsirilen don kojugu, u bɛ diinɛ ɲa. Ɔ o la ne kɔni bɛ foli kɛ daɲa Inshallah. k'a ɲini a fɛ a kana mɔgɔw kumakan mɛn. Ah, o fɔ dɛ. Fasola wele kɔni ka taa Ala ma, a lagosi ka bon dɛ, a lagosi ka bon ni tukanfɛtaw, parce que mɔgɔw bɛ bonya jɔ da i ka kɔfɛ, sokɔnɔmɔgɔw t'o da i kan dɛ. N'i y'a jateminɛ Sirakɔrɔ du kɔnɔ ma, olu caman bɛ kuma jɔ fɔ n'a wala dugu wɛrɛ la, anw bɛ bonya da kan. O tiɲɛ. Ɔ n'a fana bɔra an ka komini 2 nin kɔnɔ ka taa komini wɛrɛw kɔnɔ, bonya bɛ da kan, o tɛ da an da kan. Ɔ donc faso kɔnɔ wele a tɛ kɛ ni nata ye dɛ, a fana tɛ kɛ ni sira ye. A ka Ala ta fɔ, a ye Ala ta min fɔ la, a ka Ala ni Ala kira ta fɔ, walayi a bɛ wasa. Ala k'a wasa. Ala k'a kɔrɔta. Ala k'a mɛn si la, Ala k'a mɛn an kɛrɛfɛ, Ala kira kanu kosɔn, ala kuranɛ bonya kosɔn, serifu barika kosɔn, sallallahu alaihi wasallam. I bɛ tɔgɔ ni jamu fɔ ni bɔra. Ne tɔgɔ ye Dirisa Jara ka bɔ Kula. Bɛɛ b'a fɔ nin ma ko Njayi. N'i y'a mɛn Kula Njayi ba ou bien Kula Dirisa Njayi, o de ye ne ye. Ɔ n ma n ye ekɔli dɔ kɛ, ka morikala dɔɔni kɛ, bon ka tila ka balokala ninnu kɛ. N yɛrɛ bɛ balokala karamɔgɔya la Bankɔ sisan. Ɔ foli ka kunkurunin ten fɛ k'a fɔ Sangare ɲɛna, an ka denmisɛnninma don, an ka mɔgɔba don, parce que kuranɛ haya kelen bɛ mɔgɔ mɔgɔ kunkolo la, i ka mɔgɔba don. Hali n'an ma bonya ko wɛrɛ kosɔn, an ka bonya Ala ka kuranɛ haya mun b'a kɔnɔ ani Ala ka kumakan mun b'a da. Nin ye Ala kɛlen fɛnba jɔ ci dɛ, nin ye dalilu ye an banikɔ ka kan dɛ, dalilu gɛlɛn de ye an kan. I y'a faamuya? Ala ka faamuya d'an ma, Ala k'a mɛn di anw yɛrɛ ma, Ala k'a mɛn di anw ma, Ala k'an dusukun minɛ k'a d'a ma, Ala k'an dusukun minɛ k'a d'a ma, Ala k'an ka Ala kotɔw nasi, Ala k'an ɲɛsin diinɛ ma, Ala k'an fatu k'a sɔrɔ an ni Ala ka di, Ala k'a jaabi kosɔn. Ala ka dugawu minɛ. Aa Jara. An balimakɛ in ka foli bannen kɔ, i k'a dɔn k'a fɔ karamɔgɔ Ali Sangare a bɔra baw filala dugu kɔnɔ, a y'i ɲɛsin atelier da ma. A balima minnu bɛ atelier la, n'o ye Musa Sangare ninnu ye, i k'a dɔn k'a fɔ a donna olu ka atelier kɔnɔna na. Karamɔgɔ Ali Sangare, i k'a dɔn k'a fɔ nin waati in na a bɛ don atelier kɔnɔna na, a bɛ kan ka lajɛli kɛ atelier kɔnɔna na, inshallah a bɛ kan ka foli kɛ atelier baarakɛlaw la, n'o ye kalalikɛyɔrɔ mɔgɔw ye. Karamɔgɔ Ali Sangare nin waati in na jamaba bɛ a nɔfɛ, denmisɛnninw b'a nɔfɛ, maabakɔrɔw b'a nɔfɛ, i k'a dɔn musow b'a nɔfɛ, i k'a dɔn cɛw b'a nɔfɛ. Karamɔgɔ Ali Sangare a nana foli kɛ a balimakɛ la, n'o ye Musa Sangare tɛkɛlaba don, i k'a dɔn k'a fɔ Bawukaw fɛ yen. Karamɔgɔ Ali Sangare nin ye a ye, a bɛ atelier da la, a n'an bɛ dugawu la, a n'an bɛ foli la. I k'a dɔn k'a fɔ cɛw kɔni n'an bɛ lajɛli la sa, musow n'an bɛ lajɛli la, nin bɛnna samedi don ma, nansara kalo tile 21, san kalo 4 na, san 2018 san. I k'a dɔn k'a fɔ karamɔgɔ Ali Sangare zikiridalaw bɛ ka na zikiri da la, ka madu da la, k'a tanu fɔ nin kɛnɛ in kan. Karamɔgɔ Ali Sangare a bɛ filɛli la, karamɔgɔ Ali Sangare a bɛ dugawu la, karamɔgɔ Ali Sangare i k'a dɔn k'a fɔ karamɔgɔ belebeleba in ka bɔ Banikɔ sira. Sangare dɔnni aw ɲɛ bɛ ale o la, an ka de siran dɛ. Sangare dɔnni ale dɔnni jagile wolo den don ale o ma siran. Sangare dɔnni ale o ma siran. Sangare dɔnni ale bɛ ale ma ale o ma siran. Sangare dɔnni ale o ma siran. Ni waati in na karamɔgɔ Ali Sangare a bɛ atelier kɔnɔ komi an y'a fɔ a ye cogo min na, denmisɛnninw min ale foli la ka n'u tɛgɛ di belebeleba in ma. Maakɔrɔbaw e ka k'a fɔ olu ta ye filɛ ye, denmisɛnninw cɛ b'a nɔfɛ sa, a bɛ taama na, dankɔrɔba bɛ taama, denmisɛnninw b'a nɔfɛ, muso denmisɛnninw i ka k'a fɔ ani cɛmisɛnninw u bɛ giri la nɔfɛ, bɛɛ lajɛlen bɛ karamɔgɔ kelen min fɛ Banikɔ kɔnɔ, o de ye karamɔgɔ Ali Sangare nin waati in na. E ka k'a fɔ a bɛ taama la, denmisɛnninw b'a nɔfɛ boli la. Nin ye taamasiyɛnba ye Ala kira tile la sallallahu alaihi wa sallam, denmisɛnninw ka karamɔgɔ o tun ye kira ye. Mɔgɔ min tugura kira kɔ ni tiɲɛ ye, fo denmisɛnninw ka girin nɔfɛ ni tiɲɛ ye. Waati na u bɛ kan ka fo, u bɛ kan k'u bolo don a bolo, a bɛ kan ka dugawu k'u tɛgɛw la kelen kelen, u bɛ kan ka foliw kɛ, u bɛ kan ka foliw kɛ. Wallahi feerekɛlaw n'a mɛn lajɛli la, mangorotigiw n'a mɛn lajɛli la, jama bonyana dɔɔni. Karamɔgɔ Ali Sangare ka dɔn k'a fɔ a donna mobili kɔnɔ nin saga in na. Jama kɛmɛ ka mobili kɔni i ka dɔn k'a fɔ o dakɔrɔla fa tewu. Musokɔrɔbaw bɛna kelen kelen, musomisɛnw bɛna kelen kelen, walahi mɔgɔw bɛna foli la ani dugawu ɲini na. Karamɔgɔ Ali Sangare a bɛ baw filakaw fɛ nin saga in na. Nin ye baw filala sugu ye ka bɛn samedi donya ma juste. Nin y'an balakaw ka mɔmɔyira yɔrɔw ye. Karamɔgɔ Ali Sangare a bɛ baw filalakaw fɛ, zikirikɛlaw bɛ zikiri da la, olu bɛ bɛti da la. Walahi jagokɛlaw dɛsɛ bɛ jago la, feerekɛlaw dɛsɛ bɛ feere la, bɛɛ lajɛlen n'an bɛ lajɛli la sa. Nin ye mun ye, mun bɛ sen na, nin karamɔgɔba in bɔra min ni nin bɔra min. E ma mangorotigiw ye, e ma feerekɛlaw ye, walahi bɛɛ n'a m'i jɔ mobili da la nin karamɔgɔ belebeleba in nɔfɛ. Nin waati in na karamɔgɔ Ali Sangare i k'a dɔn k'a fɔ cɛkɔrɔba dɔ filɛ nin ye, o bɛ taama na. Nin ye kerecɛn belebeleba dɔ ye n'u b'a wele Luka. I k'a dɔn k'a fɔ ale bɔra Sirakɔrɔ Jɛdalakaw fɛ yen. Tuma min na karamɔgɔ Ali Sangare o y'a ye, a ye mɔgɔw cɛ ci. Karamɔgɔ Ali Sangare nana minɛ, a y'i bari kerecɛnkɛ la. U bɛ ɲɔgɔn zumuzumu, u b'u bari ɲɔgɔn na, u b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, u bɛ nisɔndiya, u bɛ foli kɛ ɲɔgɔn na. O yɔrɔ la kerecɛnkɛ ye liburu dɔ di karamɔgɔ Ali Sangare ma min bɛ Nabila Isa kan, n'o ye kerecɛnw ka Isa ye u ka kuma na. I k'a dɔn k'a fɔ karamɔgɔ Ali Sangare ani kerecɛnkɛ ye foli kɛ, u nisɔndiyalen, sabu ko diinɛ in bɛɛ ye kelen ye, faamubaliya de bɛ mɔgɔw ma, n'o tɛ an bɛɛ bɛ Ala nɔfɛ. N'an ma ɲɔgɔn faamu kira ko la, k'o tɛ kɛlɛ ko ye, bɛɛ lajɛlen k'i ta kɛ, n'an sera lahara Ala bɛ tiɲɛw dɔn. Ee, a bɔ yen, a bɔ yen. Wallahi ni dun ye ɲuman kɛ ko Ala ko ni ci ka jɛnɛya jogo ye ne ko i tɛ k'i maa ɲɛ ko bo ko jiri ye ne ka o ka Karamɔgɔ Ali Sangare i k'a dɔn k'a fɔ jamakulu kɔni n'a mɛn sa, dɔw dɛsɛ bɛ feerew la, Dɔw dɛsɛ bɛ sanu la bɛɛ lajɛlen n'an bɛ sa ka na ni karamɔgɔ belebeleba ye, karamɔgɔ dawulama ye, karamɔgɔ nɔɔrɔtigi, walayi karamɔgɔ tiɲɛtigi, cɛ min ye diinɛ walankata banikɔna jamana ye ni tiɲɛ ye, a sɛmɛnen kɔ Ala la, a jigi dalen kɔ Ala yɛrɛ kan. Karamɔgɔ kelen pewu, Ali Sangare. Karamɔgɔ Ali Sangare, i ka dɔn k'a fɔ a n'a taamaɲɔgɔnw, i ka dɔn k'a fɔ hali bi u bɛ baw filalakaw fɛ yen nɔ. Bi ye olu ka sugu don, n'o ye sibiri don ye. Karamɔgɔ Ali Sangare, ayiwa, i ka dɔn k'a fɔ ani a muso dɔ tun bɛ taama la ɲɔgɔn fɛ nin don in, n'o ye an ka sirifimuso ye, Fatumata Hayidara Bani Asimi Bani Kuresi. I ka dɔn k'a fɔ nin y'ale sigilen ye nin waati in na. Bani Kuresi Bani Asimi, i ka dugawu k'an ye, a bɛ dugawu la an ye. Ni Ala sɔnna, Ala bɛna dugawu ninnu minɛ an bɛɛ ye. K'a bɔ yen. I ka dɔn k'a fɔ an balimamusow, u bɛ gɛrɛ karamɔgɔ Ali Sangare la, u b'a fɔ i ka dugawu k'an ye, an n'an ka cɛw cɛmancɛ gɛlɛyara, i ka dugawu k'an ye. I ka dɔn k'a fɔ an denmuso ka furuko gɛlɛyara, i ka dugawu k'an ye. I ka dɔn k'a fɔ ayiwa an ka denko gɛlɛyara, banajugu b'an na, ayiwa samiyɛko gɛlɛyalen don, dugawu k'an ye, sugu gɛlɛyara. A ko a bɛ dugawu kɛ, a bɛ kan ka f'u ye nin waati in na, a y'a janto a cɛw la, a y'u bonya, a y'u bɛrɛ bɛrɛ, a y'u tare tare. I ka dɔn k'a fɔ a bɛ ka ŋɔni lasigi d'u ma. E ka dɔn k'a fɔ nin waati in na karamɔgɔ Ali Sangare, e ka dɔn k'a fɔ a ko denmisɛnninw k'u tɛgɛ di a ma. O kɔrɔ ye ko denmisɛnninw olu bɛ giriya tɛgɛ nɔfɛ. O tuma ko denmisɛnninw a ye gɛrɛ a ka tɛgɛ di, ko maabakɔrɔ a kana gɛrɛ dɛ. I ka dɔn k'a fɔ denmisɛnninw minnu bɛ gɛrɛ la, u b'u tɛgɛ d'a ma, a bɛ dugawu k'u ye. Walahi jama bonyana. I ka dɔn k'a fɔ karamɔgɔ Ali Sangare a sigilen bɛ mobili kɔnɔna na nin saga in na. Mangoro feerelaw filɛ, lemuru feerelaw filɛ, i ka dɔn k'a fɔ namasa feerelaw bɛ nin kɛnɛ in kan, jagokɛlaw bɛ nin kɛnɛ in kan, tigɛ feerelaw bɛ nin kɛnɛ in kan. Karamɔgɔ Ali Sangare, i ka dɔn k'a fɔ a ka cɛden dɔ nana mobili da la, o bɛ maakɔrɔbaw gɛn ka bɔ yen k'a tɔ to denmisɛnninw ye k'u k'u bolo di Ustaz Ali Badara Sangare ma. Jama bɛ girila Ustaz Ali Badara Sangare nɔfɛ, Ba Dramani den ani Ba Hawa den ka bɔ Sirakɔrɔ Jadalakaw fɛ yen. I ka dɔn k'a fɔ nin sanga in na jama kɔni bɛ girila cogo min na, u bɛ girila o cogo la. Karamɔgɔ Ali Sangare cɛden dɔ bɛ mobili donna la, i ka dɔn k'a fɔ a bɛ mɔgɔw ɲɔni, mɔgɔw yɛrɛ b'a ɲɔni. Aa walahi i b'a dɔn Ala ka kobaw bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ nin cogo in na, musow ani denmisɛnninw. N'i ye jamakulu in ta k'a lajɛ, denmisɛnninw ani musow de ye nin jama fanba bɛɛ lajɛlen ye. I b'a dɔn o yɔrɔ la k'a fɔ karamɔgɔ Ali Sangare a sen da bɛ minnu sen dayɔrɔ la, walahi ko Ala ka dɛmɛ bi a senkɔrɔ. Sabu mɔgɔ minnu ye tiɲɛ dɛmɛ kununko ni tiɲɛ ye, dɛmɛbaa wɛrɛ foyi ma ye olu la fo n'a kɛra an balakaw ni denmisɛnninw ye. Denmisɛnnin dɔw bɛ na ni dɔrɔmɛ 5 ye ko dugawu kɛ n ye, muso dɔw bɛ na ni dɔrɔmɛ 20 ye ko dugawu kɛ n ye, walahi denmisɛnnin dɔw bɛ na ni dɔrɔmɛ 2 ye, bilahi f'u bɛ kasi la, u b'a fɔ dugawu kɛ n ye. Aa badenw, karamɔgɔ Ali Sangare a bɛ dugawu la mɔgɔw ye. Dɔw bɛ dugawu ɲini na denko la, dɔw bɛ dugawu ɲini na fariganko la, dɔw bɛ dugawu ɲini na sɛnɛko la, dɔw bɛ dugawu ɲini na k'u den taara tunga fɛ k'o yɔrɔ dɔn dɛ, ko dugawu kɛ. A bɛ ka fatiya ta u ye ka Ala wele. Walahi an bɛ dugawu kɛ, Ala ka dugawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ an ka jamana ma. I k'a dɔn karamɔgɔ Ali Sangare a bɔra baw filalakaw fɛ yen nɔ, a y'i kunsin ayiwa Ɲanadugu Sirakɔrɔ ma. I k'a dɔn k'a fɔ a bɔlen kɔ dugu kɔnɔ, dugu bɔda la cɔyi, u ka dɔgɔtɔrɔso belebeleba min bɛ baw fila la, karamɔgɔ Ali Sangare a n'a ka cɛdenw u donna yen ka taa foli kɛ dɔgɔtɔrɔw la. U y'u ɲininka yala fariganbaatɔw bɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ wa? U ko dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ fariganbaatɔ tɛ yan nin saga in na, n'o tɛ k'u bɛ don ka dugawu k'olu ye k'u ɲɛda olu kan. Ala ka dɛmɛ kɛ, Ala ka garisigɛw foni, dugu Ala ka taa ɲɛfɛ, dɔgɔtɔrɔso Ala ka kisi, Ala ka lakana, fariganbaatɔ Ala ka kɛnɛya sabati, Ala ka samiya diya an na, Ala ka tilema diya an na, Ala ka diɲɛ diya an na, Ala ka lahara diya an na, Ala kana nimisa, Ala kana an to kɔfɛ, Ala k'an bila ɲɛfɛ. Waati na n'i ka dɔgɔtɔrɔkɛ ye, walayi ale ka kuma filɛ ka dugawu k'u ye Bana minnu jamana mana, Ala ka kɛnɛya sabati, Ala n'a zuriyaw kama, maa ɲuman bɛɛ kama, aw yɛrɛw kama. Mɔgɔ ladalen bɛ so kɔnɔ yan. A ye mɔgɔ ladalen tɛ, olu taara. Ala ka lafiya d'u ma. Kira hɔrɔma kama. Bura in a ka mɔgɔ dɔ a bɛ bɔ Sirakɔrɔ jida la. Min tun bɛ wajuli kɛ Jamakɔ la, o y'ale de ye wa? Ne ye Sirakɔrɔ jida la kɛ ya ko maa sigilen don Bamakɔ. I tɔgɔ Jamakɔ lamɛn? Awɔ. Ka wajuli tun bɛ yɔrɔ dɔ fɔ o don, ko aa nin yɔrɔ in ka di ne ye dɛ. An yɛrɛ tɛ se ka wuli an jɔ sa. Ko n'a fɔra ko mɔgɔbaw mana wuli ko Segu bɛɛ yɔrɔ ninnu ko foyi t'an yɛrɛ ka mara ninnu yan. Ko foyi jan t'an ye fo don ni ɲɔgɔn dɔ b'a la. E nin kuma kelen ye tiɲɛ ko. Ale ko ne Bamakɔ. Allahu akbar. Ko n'a mɛn ko tɔgɔ la, an bɔra ka taa Sala ka sɔrɔ ka taa Bamakɔ. Ale ye arajo ta waati. Ne y'a lamɛn fo k'a fori. Allahu akbar, Allahu akbar. Ah, alhamdulillah. Alhamdulillah. A yɔrɔ kuma in kɔni. Ah, mais kuma in ka gɛlɛn. A man gɛlɛn. Mɔgɔ bɛ se k'u cogo y'a ma dɛ. I sigi. I sigi. Nin waati in na an ɲɛ bɛ dɔgɔtɔrɔso belebeleba in na baw fila la, o dɔgɔtɔrɔso a ka dɔn k'a fɔ nin y'o dɔgɔtɔrɔsoba ye. Karamɔgɔ Ali Sangare a donna, a ye dugawu kɛ dɔgɔtɔrɔw ye ka dugawu kɛ fariganbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye, nka a y'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ yen nɔ min ladalen don. Walahi a ye dugawu kɛ faso ye ka dugawu kɛ Banuwa ye. O dɔgɔtɔrɔsoba in sa, karamɔgɔ Ali Sangare foliw bannen kɔ, dugawu bannen kɔ, a ye sira ɲini olu fɛ ni ka bɔ nin dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔ ni k'i ɲɛsin Ɲanadugu Sirakɔrɔ ma. A ka dɔn k'a fɔ karamɔgɔ Ali Sangare a sera Ɲanadugu Sirakɔrɔ nakɔforo la, a donna a ye foli kɛ an balakaw la. O foli bannen kɔ sa, n'i y'a bɔtɔ ye nakɔ kɔnɔ, ka na don mobili kɔnɔ. O tuma foli banna nakɔforo kɔnɔ, a ye dugawu k'u ye. An balaka minnu bɛ nakɔforo kɔnɔ, a ye foli k'u la ka dugawu k'u ye nakɔforo kɔnɔ ye, ka sɔrɔ ka sira ɲini ka bɔ yen. Aliyu Sangare dɔnni la. Dɔnni woloni a dɔnni mi la. Aliyu Sangare dɔnni la. Pasida woloni oni bɛ nɔ. Aliyu Sangare dɔnni la. Ibiru burajɛ ne ko ebi bɛ nɔ. Aliyu Sangare dɔnni la. Aliyu yo dɔnni. Ayiwa, nin waati in na, karamɔgɔ Ali Sangare a sera Ɲananugu Sirakɔrɔ, a sera Damalala. Nɛnkɔrɔ min y'a wele, i k'a dɔn a sera u ka du kɔnɔna na. N'i y'a n'u sigilen, n badenw, i k'a dɔn a bɛ foli la, u bɛ foli la. Karamɔgɔ Ali Sangare a sera a jatigila la, n'o ye Ɲananugu Sirakɔrɔ ye. Dɔw k'a ma Sirakɔrɔ ni. I ka dɔn k'a fɔ Ɲananugu Sirakɔrɔ a bɛ Joyila sira ka cɔyi. N'i bɛ bɔ Baw fila la, n'i bɛ taa Joyila, n'i bɔra Baw fila la, i bɛ tɛmɛ dugu la min ye Jɔn ye. Jɔn kɔfɛ, Ɲananugu Sirakɔrɔ o bɛ yen. I k'a dɔn k'a fɔ n'i bɔra, i bɛna Tinbana ka sɔrɔ ka na Sana. O tuma i bɛ se Joyila. Nin ye o Dɔnni la. Aliyu Sangare dɔnni la. Aliyu Sangare dɔnni la. Aliyu Sangare dɔnni la. Aliyu Sangare dɔnni la. Ne ka ma belebele ma Aliyu Masiranna. Aliyu Sangare dɔnni la. N'o ye Dirisa Balo ka bɔ Balo la Ɲananugu Sirakɔrɔ. Karamɔgɔ Ali Sangare a delila ka tournée kelen kɛ olu fɛ yen. Nin y'a ye nin yɔrɔ in na, dugu kɔnɔ, nin waati in na, zikiridalaw bɛ zikiri da la, u b'a tanu fɔ. Karamɔgɔ Ali Badara Sangare, u bɛ kan ka kuma a la nin waati in na, ani Ɲananugu Sirakɔrɔkaw bɛ foliw la. Aliyu Sangare dɔnni la. Baba Aliyu ko ne bi wele. Aliyu Sangare dɔnni la. Aliyu kalamadu Aliyu bi wele. Aliyu Sangare dɔnni la. Marijugu malobayo Aliyu na wele. Aliyu Sangare dɔnni la. Kamatigi tubi bayo Aliyu na wele. Aliyu Sangare dɔnni la. Aliyu Sangare dɔnni la. Aliyu Sangare dɔnni la. Mana kami dani sanima Aliyu masirano. Aliyu Sangare dɔnni la. Karamɔgɔ Ali Badara Sangare n'a taara yɔrɔ o yɔrɔ la, denmisɛnninw bɛ girin a nɔfɛ, an balakaw bɛ girin a nɔfɛ. I b'a kɔlɔsi, an bɔra yɔrɔ o yɔrɔ la, denmisɛnninw bɛ girin la a nɔfɛ fa bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Nin y'a ye Ɲananugu Sirakɔrɔ, an jatigila la. I ka k'a fɔ karamɔgɔ Ali Sangare ani ninnu bɛ foliw la, zikiridalaw bɛ bɛɛ da la. N'olu tilala sa, i k'a dɔn k'a fɔ a bɛna karamɔgɔ Ali Sangare ani denmisɛnninw, u bɛna baara Aliyu kɛ. Masirano. Aliyu Sangare dɔnni la. Mana kami belebele ma Aliyu bi fɛn nɔ. Aliyu Sangare dɔnni la. Kankile woloden no Aliyu bi fɛn nɔ. Aliyu Sangare dɔnni la. Daramani woloden Aliyu bi fɛn nɔ. Aliyu Sangare dɔnni la. Walayi Bamakɔ belebele do Aliyu bi fɛn nɔ. Aliyu Sangare dɔnni la. Sirifiw bɔrankɛ do Aliyu bi fɛn nɔ. Aliyu Sangare dɔnni la. Silamɛya dɛmɛ ma do Aliyu bi fɛn nɔ. Aliyu Sangare dɔnni la. Aliyu Sangare dɔnni la dɛ. Aliyu Sangare dɔnni la. Bamakɔ Aliyu jɔnni wele. Aliyu Sangare dɔnni la. An taara Korodugu janjo indiyara. Aliyu Sangare dɔnni la. Walayi min kɛra janjo la ne b'o dɔn fɔ ye. Aliyu Sangare dɔnni la. An taara Korodugu janjo in lamɛn. Aliyu Sangare dɔnni la. Kabi Ala ka ne da ne kun b'o ɲɔgɔn ye. Aliyu Sangare dɔnni la. An tora laseli la dugukolo kan. Aliyu Sangare dɔnni la. Walayi jakuma bɔra dugu la ne mun bɔ yɔrɔ dɔn. Aliyu Sangare dɔnni la. Jakuma bɔra dugu la ne m'o bɔ yɔrɔ dɔn. Aliyu Sangare dɔnni la. An tora to cogo la dabali bango. Aliyu Sangare dɔnni la. Walayi dɔriw cayala dugumakolo kan. Aliyu Sangare dɔnni la. Dugu dɛsɛra nangamamore la Aliyu ma siran nɔ. Aliyu Sangare dɔnni la. Olu nana bese ta bese caman. Aliyu Sangare dɔnni la. Umaru udu ye bese sa kago caya. Aliyu Sangare dɔnni la. A y'a sɔrɔ dun bɛ Korodugu janjo in kɛr'i ɲɛ. Aliyu Sangare dɔnni la. Lasina ko ne fa o fana tun bɛ yen. Aliyu Sangare dɔnni la. Masa dira denmisɛnw ma ko k'u jɔ a la. Aliyu Sangare dɔnni la. Aliyu ma nana Aliyu bɛ faga. Aliyu Sangare dɔnni la. Karamɔgɔ natɔ la don Aliyu ma siran dɔn. Aliyu Sangare dɔnni la. Ale taara Korodugu Aliyu ma siran dɔn. Aliyu Sangare dɔnni la. An taara Bɛlɛdugu janjo ma fɔ n kɔ. Aliyu Sangare dɔnni la. Bɛlɛdugu janjo don janjo in ma fɔ n kɔ. Aliyu Sangare dɔnni la. An taara dugutigi fɛ an ye dugutigi fo. Aliyu Sangare dɔnni la. An ka na dugutigi dugutigi ma salamu aleyka. Aliyu Sangare dɔnni ɲila. Aw nana laseli la i ka dugu la. Aliyu Sangare dɔnni ɲila. I ka dɔn alima wajuli kuma tɛ. Aliyu Sangare dɔnni ɲila. I ka dɔn alima wajuli kuma tɛ. Aliyu Sangare dɔnni ɲila. Ale ka dɔn dugutigi ma ne ko i ka sabali. Aliyu Sangare dɔnni ɲila. Ala ye kuma min fɔ ne b'o de fɔ aw ye. Aliyu Sangare dɔnni ɲila. Kira ye kuma min fɔ ne b'o fɔ aw ye. Aliyu Sangare dɔnni ɲila. A jɛra ni kuma ye ale ye bolo dɛ. Aliyu Sangare dɔnni ɲila. K'a tɛ kɛ dugu fɛrɛ la ale jan fɛ. Aliyu Sangare dɔnni ɲila. Anw taara ekɔliso la fo sufurukun na. Aliyu Sangare dɔnni ɲila. Wajulu sigilen ko jama bɛɛ bɔra. Aliyu Sangare dɔnni ɲila. Dɔw nana lajɛli la n'i y'a sɔrɔ tiɲɛ don. Aliyu Sangare dɔnni ɲila. Ko kasɛti don ko tiɲɛ tɛ. Aliyu Sangare dɔnni ɲila. Dugutigi min ma jɛ ni laseli ye. Aliyu Sangare dɔnni ɲila. O ye to bulon kɔnɔ ye ka kɔrɔtɛ ci. Aliyu Sangare dɔnni ɲila. Kɔrɔtɛ dun lala se ka Aliyu fana ma. Aliyu Sangare dɔnni ɲila. Ali farisogo y'a fɔ yan ko tɛ. Aliyu Sangare dɔnni ɲila. Kɔrɔtɛ dun sɛgɛra n ko dugutigi fatura. Aliyu Sangare dɔnni ɲila. Dugutigi binna ye dugutigi taara. Aliyu Sangare dɔnni ɲila. Ale y'an ka kɛ yan ma a ye taara. Aliyu Sangare dɔnni ɲila. Kɔrɔdugu filani yo Lasina Kone. Aliyu Sangare dɔnni ɲila. Wele kan bɛ kameramani ma Lasina Kone. Aliyu Sangare dɔnni ɲila. N'i tugura nangamamori la Ala bɛ wasa. Aliyu Sangare dɔnni ɲila. N'i kɛra nangamamori. Tuma min na zikiridalaw olu tilala zikirida la sa, karamɔgɔ Ali Sangare a y'i bisimila o yɔrɔ la. A ye dantigɛli kɛ n'a bɛ f'o ma intervention ani bisimilali kuma k'a fɔ an bɔra nin dugu in na an nana aw fɛ yan. A y'o baara daminɛ, an ka jɛ k'o intervention lamɛn, an n'o ladilikan, an ka jɛ k'o lamɛn. Bo an badenw ye yan. Tiɲɛ. Layidu min b'an ni ɲɔgɔn cɛ. Naam. An nana o layidu dafa la. Tiɲɛ, siga t'a la. An balima Sirakɔrɔkaw ka wele Sirakɔrɔkaw sɔrɔ. Naam, siga t'a la. An nana wele jaabi. Tiɲɛ. An bɔra yan waati tɛmɛnen la. Naam. Balo la. Tiɲɛ. An ye Ala ta yɛrɛ fɔ ye. Walahi o kɛra. O kɔfɛ. Naam. Danbɛlɛw ka wele y'an sɔrɔ. Tiɲɛ. K'an ka na baro k'u ye. Naam. An ye layidu ta u ye. Tiɲɛ. Ko ni Ala sɔnna an bɛ na. Siga t'a la. K'a ta an ka layidu ta don la. Naam. An ka danbɛlɛw ye k'a fɔ an bɛna baro la nin don in. Naam. Fo bi. Ahan. Ne m'a wele telefɔni na n k'a bɛ cogo di. Sangare. Sabu adamadenya ye kumakan ye. Naam. Wa silamɛya ye layidu ye. Tiɲɛ. N'i da ko n ko. Naam. A waleya. Sangare o ka kan. An ye layidu min da. Ahan. An nana o layidu dafa la. Tiɲɛ. Mɛ komi farikolo sɛgɛnnen don. Naam. An bi a ɲini jatigiw fɛ an ka taa minnu kan ka fo an k'olu fo. Naam. An ka lafiyabɔ dɔɔnin kɛ. Tiɲɛ. Yanni an ka ɲɔgɔn sɔrɔ faden kɛnɛ kan. O ka kan Sangare. Su in na. Naam. N bɛna fɛn bɛɛ fɔ n da la ni Ala sɔnna. Aa. Silamɛya tiɲɛ kɔni. Sangare. An jɛra Ala de kama n'a ye n wele. Naam. Kabi kelen n ti Danbɛlɛ sago fɔ. Ayi. N ti Balo sago fɔ. Abada. N ti n yɛrɛ fa sago fɔ. Ayi. N bi Ala ta fɔ. Walahi o kan ka fɔ Sangare. N'o diyara min ye. Naam. N b'o fɔ. Tiɲɛ. N'o ma diya min ye. Naam. N nana fɔli kɔni kama. Walahi i nana. Sangare. Mɛ a tɛ min kalama ni n ka kasange bɛ mobili kɔnɔ yan. Naam. Yafa ɲininen don n ka denbaya fɛ k'a fɔ n bɛna Ɲananugu sira kɔrɔ. Tiɲɛ. Ni n seginna. Naam. O don. Siga t'a la. Ni n ma segin ni n sara yan. Naam. N kalenna kuranɛ bonya na n nan'u ka bila. Sangare. Bawaden siga foyi t'a la. An ɲɛ bɛ diɲɛ min na anw ɲɛ t'o la. Ayi. Ne ɲɛ bɛ n ka buru de la. Walahi. O tuma n ti kuma ka ɲigi dalen to e kan. Ayi. N ti kuma ka ɲigi dalen to Danbɛlɛ kan. Abada. N bɛ kuma kuma min na n bɛ kuma ka ɲigi dalen to n ka Ala yɛrɛ de kan. Tiɲɛ. Siga foyi t'a la. Su in na. Naam. A b'a gɛlɛya an ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan. Ayiwa ayiwa. Ɔ yanni su na cɛ. Naam. Ni min bɛ dɔɔnin dɔn dabalijugu la. Ahan. O k'a ɲɛɲini. Aa. N tɛ su na bi kɛ dɛ. Ayiwa siga t'a la. Ni min bɛ se dɔ la. Naam. Suya la. Ahan. O k'a ɲɛɲini. Ayiwa. N'o tɛ Ali Sangare nana dɛ. Tiɲɛ don. Nbamurutigi nana. Sangare. Lamiw nana. Tiɲɛ. Asale Galibi nana ni mankan bɔra hali subaw t'a dɔn o kan ka jɔ yɔrɔ min yɛrɛ. Siga foyi t'a la. Tɛmɛ ɲɛ An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ su in na faden kɛnɛ kan. Tiɲɛ don. Yan'o cɛ ni min bɛ se min na a ye taa f'u ye ko n nana. Ahan. U b'a kalama yɛrɛ n bi yan. Naam. Siga N'u t'a ye la. min kɛ k'o kɛ. Ayiwa ayiwa. Politiki ninnu a y'a f'u ye ko n nana. Aa. Kɔrɔtitigi ninnu a y'a f'u ye ko n nana. Tiɲɛ. N tɔgɔ ye Ali Sangare. O don. N ba ye Hawa Sidibe. Ahan. N fa ye Dramani Sangare. Tiɲɛ. N'i mago bɛ dɔ wɛrɛ la i b'o fɔ n b'o d'i ma. Sangare. Tɛmɛ ɲɛ misɛn. Bawaden. Bana cɛ an ka taa. N nana kama de. Bilahi ne bɔra Baninko yan de. Tiɲɛ don. N ko dalilu bɛ n bolo ka na Baninko ko kama ka na jɔ i la. Siga foyi t'a la. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minun raufun rahimun fa in tawallaw faqul hasbi Allahu. Tiɲɛ. Tɛmɛ ɲɛ misɛn. Un messager pris parmi vous est venu à vous. Walayi siga t'a la o don. A yɛrɛ den de nana a ma koyi ni dalilu ye. Siga t'a la. N'i bɛ fɛ ka tigɛ i ka dalilu n'i ka dabali la. I bɛ ne tɔgɔ don a kɔnɔ. N tɔgɔ ye Ali Sangare. Sangare. K'a min ka di i ye. A k'o la. Ayiwa. Dabali min ka di i ye. A k'o la. Ayiwa. Ne bɛ n ta kɛ bɛɛ ɲɛna maa tɛ se k'a kunbɛn. Ayi a ti kunbɛn. Ne ma na ko moriya. Ayi. Ne ma na ko domaya. Abada. Ne ma na f'i ye ko n fa y'a fɔ tan. Ayi. Bal ne ko Ala ko n'i k'o ti kɛ Ala b'i ta tiɲɛ. Walayi a bɛ npogo kolo. Bɛɛ. Siga foyi t'a la. Bɛɛ contre ne kelen. Sangare. N ko ne jigi da mɛ n ka Ala kan ne bɛ kuma tuma min o b'a sɔrɔ ne ɲɛ tɛ foyi la. Ni lahara tɛ. Walayi. Sangare. Ne ti bɔ fiyewu. Fo n ka yafa ɲini muso ni n denw fɛ ka saraka bɔ wari bɛɛ bila banki la. Tiɲɛ don. K'a f'u ye a filɛ nin ye. Ni n sara. A ye nin da ka nin ka taa a bannen o. Walayi siga t'o la. Kasange b'an kun yan. A bɛ yan, a bɛ yan. Hakili la maa hakɛ min bɛ yan. O kasange hakɛ bɛ n kun. Wa n y'o de fɔ a ye an natɔ. Ni min sara. Naam. Siga t'a la. O tuma an nana bɔ an badenw na. Naam. An y'a ɲini Ala fɛ minnu kɛra sababu ɲuman ye. N'an ye nin du in sɔrɔ. Naam. Balolakaw don. Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye. Ami. An bɛ du min kɔnɔ sisan. Naam. Ala ka hɛrɛ kɛ yan du ye. Ami. Mɔgɔ o mɔgɔ bi Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye. Ami. Nin dugu in. Ɲananugu Sirakɔrɔ. Naam. Cɛdala Sirakɔrɔ. A bɛɛ ye Sirakɔrɔ ye. N'a bɛɛ taara ɲɛ. Naam. O bɛɛ ye Baninko taalen ɲɛ. Tiɲɛ don. An bɛɛ ka kan. Walayi. A den Sirakɔrɔ ka bɔra Sirakɔrɔ. Ka na Sirakɔrɔ. Tiɲɛ. A bɛɛ ka kan. Siga t'a la. Nka yan dɔw ko Sirakɔrɔni. Sangare. Siga t'a la dɛ. Sirakɔrɔni ye. Anw ka dugu ye Sirakɔrɔba ye. Ɛɛ kumaden bɔ t'o la. Yan ye Sirakɔrɔni ye. O don, o don. Bi. Naam. Ni Ala sɔnna Jadala Sirakɔrɔba. Naam. O mɔgɔw bɛ Sirakɔrɔni yan. Tiɲɛ don. Inshallah. Sangare. Aa ani ɲɔgɔn cɛ a kɛra fɛn ye fo k'a kɛ fɛn ye. Siga t'a la. An bɛ Sirakɔrɔni bi. Siga foyi t'a la. An bɔtɔ so. Naam. An ka dugutigi y'an jama ko ni n sera dugudenni na. Ɔ ko n ka silamɛya tiɲɛ f'u ye. Tiɲɛ don. Ko ni n sera dugudenni na. Ko n k'a ka foli fɔ a ye yan. Tiɲɛ don. Ni Ala sɔnna. Naam. An ka foli b'a ye. Sangare. An bɛ dugawu kɛ fana dugu in ye. Naam. Ni Ala sɔnna ɲinan samiyɛ. Siga foyi t'a la a bɛ ja. Siga foyi t'a la. O ye tiɲɛ tɛ dɛ. Tiɲɛ don. O ye tiɲɛ walayi n'a ye Ala ka maabaw bisimila. Naam. Fo Ala ka samiyɛ diya a la. Walayi. Yarabi an y'a ɲini Ala fɛ. Naam. Samiyɛ hɛrɛ. Ala k'a d'an ma. Ami. Tilema hɛrɛ. Ala k'a d'an ma. Ami. Diɲɛ hɛrɛ. Ala k'a d'an ma. Ami. Lahara hɛrɛ. Naam. Ala k'a d'an ma. Ami. Ɔ n ma ɲinɛ an ka denmisɛnw kɔ. Ayi. N b'a ɲini an ka mɔgɔw fɛ. Ahan. U ka denmisɛnw bila ka na n fo kelen kelen. Ayiwa, ayiwa. Denmisɛnninw ko don. Siga t'a la. Mɔgɔkɔrɔbaw ko tɛ dɛ. Ayi. Olu ye n taama ɲɔgɔn ye. Ahan. Ko denmisɛnninw ka n'u tɛgɛ don n bolo kelen kelen. Tiɲɛ don. Dɔnni b'a daminɛ. Ayiwa, a y'a daminɛ ara la. Kelen kelen. Kelen kelen. A kana fila kɛ dɛ. Kelen kelen. Kelen kelen. A y'a na yan fɛ wala. Kelen kelen. Ale na kelen kelen. Kelen kelen. Kelen kelen. Kelen kelen. Maa kana fila kɛ dɛ. Kelen kelen. Ala ka hɛrɛ k'an na ye. Ala k'an na kisi. Ala ka hɛrɛ k'an na ye. Ala k'an na kisi. Ala k'an bɛɛ balo. Ala ka hɛrɛ k'an na ye. Ee a ye taa yan fɛ a bɛɛ bɛ taa don yan fɛ. A ye tɛmɛ yan fɛ yan fɛ la. Kelen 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 kelen. Ala k'an bɛɛ kisi. Ala k'an Taa yan fɛ n'i ka teli. hɛrɛ k'an bɛɛ ye. Ala k'aw balo. Ala k'aw balo. Ala ka furuko nɔgɔya. Ala k'aw balo. Ala ka ko nɔgɔya. Ala ka jamana basigi. Ala ka baara jigi. Ala k'aw bɛɛ kɛ maabaw ye. Maa ɲumanw ye. Ala k'aw bɛɛ kɛ maa sɛbɛw ye. Ala k'aw bɛɛ kɛ dawulatigiw ye. Ala k'aw bɛɛ ka furuko nɔgɔya. Ala k'aw bɛɛ ka cɛko nɔgɔya. Ala k'aw ka musoko nɔgɔya. Ala k'aw ka yiriwa nɔgɔya. Ala ka yiriwa nɔgɔya. Ala ka yiriwa nɔgɔya. Ala ka garisɛgɛw foni. Ala ka garisɛgɛw foni. Ala ka sago k'aw ye. Ala ka ɲinibaaw nɔgɔya. Ala ka denw balo. K'u balo si d'an ma. Kɛnɛya sabati. Ee kɔni baasi tɛ yen. A ni ce. Kulisi dun. Kulisi t'i la dɛ. O tɛ baasi y'a ko la. A ni ce. Ala k'aw balo. Ala k'aw balo. Ala k'aw balo. Ah, alhamdulillah. Ala k'aw balo. Ça va très bien? Tout va bien? Ah, Ala k'an balo. Ala k'an balo. Ala k'an na ja. A kɛ maa balo. Ala k'an makɔnɔ. A ye na n'o kɛ. A ye na ni ta ye kɛ. K'u ka tɛmɛ yan fɛ la. Tabali min bɔ yen. Na n'a ye. Kira don nin tigɛ. Kana kasi. E ma bɔ la kudara, e ma bɔ la kudara. Ɔ nin bɔra a tɛ Kana kasi sa, kana kasi. Ee, cɛkɔrɔ, kana kasi la. Ah, kana kasi. Kana kasi, Ala k'a balo. Kana kasi, Ala k'u balo, Ala k'u balo. Kisi mɔgɔ jugu tɔɔrɔ ma. Ah, Ala k'a bɛɛ balo. Ala k'an sago k'a ɲɛ. An bɛ taa foli kɛ. Ne ta mɔgɔ ka mun O bila ɲɛfɛ. Mɔgɔ la mobili nin. I tɛ ka si, an ka taa fa ɲɔgɔn fɛ. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Atelier. Atelier. La ilaha illallah, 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 la ilaha la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. السلام عليكم ورحمة الله. E ka dɔn k'a fɔ Usazu ale Badara Sangare ani denmisɛnninw ka foliw bannen kɔ k'a tɛgɛ don dɔw bolo, i ka dɔn k'a fɔ u bɔra ka taa dugutigi belebeleba fo, n'o ye u ka dugutigi ye Buwa Danbɛlɛ. A taar'o fo ka dugawu k'o ye k'a nakun fɔ o ye. Nin y'ale waati ye. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Adanse Alina ala ka ɲuman na, ala ka ɲuman, ala ka hɛrɛ, ala ka hɛrɛ. Ala dugawu na, an bɛ dugawu kɛ ala ka dugu jidi, ala ka dugu kisi, ala ka dugu taga, ala ka du in kisi, ala ka du in kɔlɔsi, ala ka du in jɔ, ala k'aw mɛn an kɔrɔ, ala k'an bɛn, ala k'an bɛn, ka denmisɛnninw balo, ka tuma jɔ u la, ka sɛbɛn nɔgɔya, tilema nɔgɔya, ka diɲɛ nɔgɔya, ka lahara nɔgɔya, kira hɔrɔma kan, sallallahu alaihi wasallam. Ala ka dugawu Amin. Ba. Awa. Ala ka ɲuman na, ala ka ɲuman na, ala ka hɛrɛ, ala ka sidi. Amin. La dona. Fullu. Ayiwa, Ala sɔnna ma. Awa. La ilaha illallah, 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 la ilaha. Dugutigi foli bannen, karamɔgɔ Ali Sangare a n'a ka cɛdenw ka fara denmisɛnninw kan, u ye dugu minɛ, dugu maakɔrɔbaw ka don a bɛɛ ka so kelen kelen, dugu maabaw ka don a bɛɛ ka so kelen kelen ka foli bila bila u bɛɛ lajɛlen la, dugu maa ɲɛnatigɛw ka don a bɛɛ ka so kelen kelen ka foli bila bila u bɛɛ lajɛlen la. Sabu ko diinɛ de kan ka maaw bonya, ko diinɛtigi de kan ka bonyani kɛ, ko diinɛ yɛrɛ ye bonya diinɛ ye. Karamɔgɔ Ali Sangare nin waati in na a bɛ Ɲananugu Sirakɔrɔ bɔlɔn kɔnɔna na, denmisɛnninw bɛ girin la a nɔfɛ ani u ka madrasa karamɔgɔ n'o ye Malimu ye. I ka dɔn denmisɛnninw bɛ boli la a nɔfɛ tuma min na n'a tilala dugu yaala la sa. Karamɔgɔ Ale Sangare a ma wuli fiyewu ko fo a ka taa ɲɛda kaburu dɔ kan taa silamɛ su min bɛ kaburu dɔ la k'a bɛ taa sigi ka dugawu k'u ye. Karamɔgɔ Ale Sangare nin y'a sɛnɛ kaburu dɔ la, an ka jɛ k'a lamɛn. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الكسر وتوكلنا على ولهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب ما سوى نصر بالعظيم ولهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب ما سوى نصر بالعظيم ولهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا. الله كان يسوع الله كان يسوع كرا رما كما صلى الله عليه وسلم. الله تشبه لك يا